Anula nege kanyeta ani wolonfla o sera Tombouctou o be ben kanyeta ani flama Washington DC ya biye tarata don ye décembre kalo tile 10 anga bi kunnafoni la kumabaw olu filendi ji cɛni kɛ nɔgɔ b'a la ka bonya ka taga fɛ Tombouctou sɔgɔmada in yɛrɛ la ji ye cɛni kɛ Tombouctou donda la ka mɔgɔ caman ka so kɔni dafiri yani o cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ so 50 ani kɔ ɲɔgɔn o tun cɛna wa o kɛra kɔlɔlɔba ye jamanadenw ma Tombouctou alu sela janga lasigiden ale bɛna ɲɛfɔli kɛ an ye kunnafoni kɛnɛ in daminɛ la Tchad Fransika kɛlɛkɛ pankuru mun tun bɛ jamana kɔnɔ olu ye tagali daminɛ ka bɔ yen o kɛra Tchad kelen kɔ ka dansigi ani Fransika lakanako bɛnkan na o pankuru ninnu kɔni tun bɛ jamana Tchad faba kɔnɔna la nin ye a san 10 yirika ɲɔgɔn ye an bɛna kuma o fana kan ani an bɛ sɔrɔ ka taga Siri yen banbagaci minnu ye Bachar al-Assad ka fanga dafiri olu ye marabajɛkulu ɲɛmakura sugandi a tɔgɔ Mohamed al-Bashir ale de bɛna to ɲɛma la Siri kunna fo mars kalo tile fɔlɔ nata k'a sɔrɔ waati kelen na Israel b'a la ka mugujugu fili Siri kun kan ONU yɛrɛ a ɲini o jamana fɛ k'a ka dansigi o mugujugu fili ninnu na aw jo do ka VOA Bambara lajɛ wa aw danw se an ka bi Mali kura kɛnɛ kan an bɛ taga Tombouctou Mali kɔrɔyan fan fɛ yen kɔni dɔnnen bɛ ni cɛncɛn kungo ye nka bi ji kɔni cɛnikɛnɔ bonyanen bɛ yen kosɛbɛ bi yɛrɛ hamadia n'o o ye fɛrɛkɛnɛ belebele dɔ ye Tombouctou ji ye yen bɛɛ lajɛlen minɛ fo ka taga mɔgɔ caman olu ka so bin dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ an kɔrɔ sibon 50 ni kɔ ɲɔgɔn olu tun tagara ji woyo fɛ Aluseni Elhadji ale bɛ o ɲɛfɔ an ye cɛncɛn jamana la ji ye adamadenw dɛmɛbaga ye ka kɛɲɛ ni waati yɛlɛma taabolo ye a bɛ se ka kɛ farati ye u ma o ko balilen de sakiyakaw sɔrɔ nin dɔgɔkun in na ka kɔn tilefɛla nɛgɛ kaɲɛ 11 ɲɛ ji kɔni ye yɔrɔ bɛɛ minɛ o kɛra sababu ye ka so caman bin jatefɔlɔw y'a yira ko so minnu binna olu bɛ t'u jɔ 50 n'a kunkanfɛn a ka ca ni dɔgɔkun kelen ye bi anw ye fɛɛrɛw tigɛ ni cɛncɛn ye an ye welewelemadali kɛ an ka fanga bondaw ani baɲumankɛw ma nka wulikajɔ ma se ka kɛ fo ji ye nali daminɛ ani ka laban ka yɔrɔ bɛɛ minɛ an bɛ don min na i ko bi an ka sow bɛɛ kɔni de minɛra ji fɛ wa minnu bɛ ji woyo sira fɛ olu kɔni bɛɛ binna ko balalen ɲɛma dugudenw y'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka ji woyo jɔ o waati kelen maaw kɔni bɛ k'u teliya wasa ka minɛnw labɔ bolo bɛ se minnu ma guwa caman kɔni y'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛma du caman sigilen do ji la jiw ma se mulu ma fɛnɛ an hakili sigilen tɛ u kan dɛmɛ ala kan dɛmɛ jiw ma se yɔrɔ min na olu fɛnɛ ma se ka se u ka so Tombouctou sigira wɛrɛw la i n'a fɔ Befondu tiɲɛniba de kɛra ji taara ni so bɛɛ o kɛra sababu ye a dugudenw ka yɛlɛma tɔgɔya dugu kɔnɔ dumuni t'an bolo fini dɔn ta fana t'an bolo ji taara ni fɛn fɛn b'an ka so kɔnɔ an ka minɛnw bɛɛ taara an b'an ka ko sɛmɛ ala ma o yɔrɔ kelen na ji ye yiriwa dugu lakoli hali furakɛliso ma kisi yen nɔ alafiya mara ɲɛma wulila ka se yen an ka sifinnakaw n'an ka cɛkɔrɔba dɔw bɛ ji la walasa ka se ka minɛn dɔw kisi ni bɔrɔ minnu falen do cɛncɛn na kibaruya dɔ bɛ an b'a dɔn k'a meli man di o de ye yɛlɛmali ye ka taa yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw k'a bila u hakili la kabi sisan farati b'an kan sini an bɛna fɛn jumɛn de kɛ a caman bɛ ka jɔrɔ ni fɛn dɔ ye o de ji bɛ don cɛncɛn la teliya la cɛncɛnmayɔrɔ la ji latɛmɛcogo fɔngɔlen tɛ kosɛbɛ maaw fɛ fo fɛɛrɛ ka sɔrɔ o la so minnu bɛ yan yɔrɔ masurunya la ni paraɲɛ 40 ɲɔgɔn ye olu bɛɛ ka kan ka wuli an bɛ an ka sow jɔ cogo min na yan nɔ an bɛ o dɔn a bɔgɔ de ka ca ka tɛmɛ sojɔfɛn tɔw kan o de la ji fanga bɛ se o la a bɛ dɔgɔkun caman bɔ sisan dugu caman degunna ka kɛɲɛ ni jizɔn ye ji dɔnbaga caman y'a yira ko ji fanga bɛ n'a bonya ka taa fɛ fo décembre kalo laban na wa ministre mun bɛ jɔ ni kɛnɛya ye colonel Asaba Jalo a kɔni sen sara ka Tombouctou sɔrɔ nin jumadɔnya in na ni Aluseni Elhadji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou
N'an bɔra Tɔnbɔkutu an bɛ taga Bamako bi Mali kɛlɛbolo ale ka kalo laadala kunnafoni lajɛrɛ o tun bɛ senna sɔgɔmada in yɛrɛ la Bamako Mali faaba kɔnɔna la o mu senfɛ kɛlɛbolo ka kunnafonidiko cakɛda DIRPA olu ye ɲɛfɔli kɛ u ka baarakɛlenw kan novembre kalo kuntala kɔnɔna la kunnafonidilaw minnu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan Mariam Kuyate an ka lasigiden ale tun ye olu dɔ ye. Mali Woromasiri taabaw ka bi kunnafonidi kɛnɛ in kan u y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko décembre kalo tile fɔlɔ sɔgɔmada joona k'u ye jatigɛwalikɛlaw olu ka ɲɛmaaba 7 olu de nin daraki Tinzaweten mara la. Depuis le 1er décembre an ka pankulu ye dangari kɛ an ka jatigɛwale mɔgɔ dɔw la n'aw hakili b'a la vers le 30 novembre jatigɛwale mɔgɔ ninnu ye communiqué dɔ kɛ k'a fɔ olu ye sigikafɔ kɛ u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya u y'u ka jɛkulu u y'a tɔgɔ yɛlɛma et que olu y'o kɛ Tɛnza donc an fana wulila komi aw ye ɲɔgɔn jɛrɛ Tɛnza k'a fɔ k'a bɛ dangari kɛ Mali la k'a bɛ dangari kɛ maliyɛnw na k'a tɛ aw yɛrɛ kɛ maliyɛnw ye donc an fana bɛ wuli an bɛ dangari kɛ aw la o de hukumu kɔnɔna na pankulu ye bɛlɛnbɛlɛnni kɛ fo ka taa bɔ groupe dɔ kan sɔgɔmada joona dɔ fɛ u y'a jateminɛ k'a fɔ nin y'u ka ɲɛmɔgɔ dɔw de faralen ye ɲɔgɔn kan donc le 1er décembre sɔgɔmada joona fɛ pankulu ye dangari kɛ o ɲɛmɔgɔ ninnu na n'o olu bɛ ɲɛmɔgɔ 7-8 bɔ n'i ye jateminɛ kɛ u ɲɛmɔgɔ ninnu masiba caman kɛla an ka dugu kɔnɔ u nɛ bɛ mun na. Woromasiri taabaw ka kunnafoniko ɲɛma colonel Sulemano Dambele ale y'a sɛbɛntiya ka fɔ ko attaqueba min kɛla Bamakɔ septembre kalo tɛmɛlen min yɛrɛ senfɛ sa dankarikɛla école de gendarmerie la ani Bamakɔ pankuru jigisoba la k'o senfɛ k'u ye tɛgɛ kɛ maa 6 de la Bamakɔ yan nɔ minnu ye dɛmɛ don jatigɛwalikɛlaw ma ni ka se ka nin wale jugu in kɛ min yɛrɛ senfɛ école de gendarmerie écoleden maa caman de nin tola a la. Novembre kalo min tɛmɛlen filɛ nin ye a yirala ka fɔ ko Woromasiri taabaw ye wulikajɔ 22 de kɛ ka ɲɛsin jatigɛwalikɛlaw ma min yɛrɛ senfɛ attaque direct 5 o kɛla Woromasiri taabaw ni jatigɛwalikɛlaw cɛ attaque 7 o kɛla ka ɲɛsin population maaw ma ni ka pont 1 tiɲɛ dugujukɔrɔ mugujugu pɛrɛntaw o 16 o de fɛnɛ ni kɛla. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. An bɛ to Sahɛli jamanaw kɔnɔ nka sisan an bɛ taga Tchad yen jamana ɲɛmaa Mahamat Idriss Déby Itno ale kɛra marshal ye ni o ye sɔrɔdasi jala bɛɛla belebele ye u ka jamana kɔnɔna la o latigɛ taara CNT wasabulon fɛ sabula ko Tchad ɲɛmaa ko a ye baara belebelew kɛ lakanako ta fan fɛ Tchad kɔnɔ ani jamana kɔ kan ni a ka dɔn fana k'a fɔ ko Tchad yɛrɛ jamana ɲɛmaa sani a ka kɛ marshal ye ale facɛ Idriss Déby mun fatura o fana tun ye marshal jala sɔrɔ. Ani a b'a kalama cogo min na Tchad yɛrɛ mun tun ye dansigi ani Faransi ka baaraɲɔgɔnya bɛnkanw la lakanako ta fan fɛ wa bi yɛrɛ Faransi ka kɛlɛkɛkuru pankuru minnu tun bɛ Jamena jamana faba kɔnɔ olu y'a daminɛ ka taga ka sɔrɔ o pankuru ninnu kɔni olu tun bɛ Tchad jamana kan nin y'a san 10 yirika ɲɔgɔn ye Mohamed Touré ale bɛ ɲɛfɔli k'an ye waasa an k'o faamu. Mirage 2002 kɛlɛbaga pankuru 2 ninnu de ko don minnu ni tanker n'o ye taji talan dɔ bɛ ɲɔgɔn na minnu wulila wulada daminɛ na o pankuru ninnu tun sigilen bɛ Tchad kabini san 10 caman Faransi jamana ka kunnafoni sɛbɛn dɔw ka fɔ la o kulu nin ka kɛli tɛ jɔ sɔrɔ tugun lafasali bɛnkan tiɲɛni kɔfɛ o min jalakilen don novembre kalo o tile 28 na Tchad jamanatigiw fɛ Faransi sɔrɔdasiw ka fɛɛrɛ ladilikalaw ka baara dabilalen don ka ban Tchad sɔrɔdasiw ka ɲininiw fɛ. O wale nin sen fɛ, commission n'o ye jamakulu kɛrɛnkɛrɛnnen min dabɔra bɛnkan ninnu jalakili waleyali kama, o y'a ka lajɛ fɔlɔ kɛ alamisadon tɛmɛnen na Jamena walasa ka jaabi di nin tariku cidenya baara nin ma ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔ ye min bɔra Tchad fanga fɛ. Nin y'a fɔlɔ ye ni Sahel jamana nin kɔnɔ Faransi ka ladala jɛɲɔgɔn ani jamana laban min bɛ mara kɔnɔ Faransi sɔrɔdasiw bɔlen kɔ fanga la Mali, Burkina Faso ani Niger.
Sudan mɔgɔ kɛmɛ ɲɔgɔn olu de fagara kunu tɛnɛdon o kɛra kɛlɛbolo ka mugujugu fili dɔ senfɛ lɔgɔfiyɛ dɔ kan Darfur ni o ye jamana in tilebiyanfan dugu dɔ ye o mara yɛrɛ mun bɛ kɛlɛkɛkulu olu ka bolo kan o kunnafoniw lasera Sudan sɔrɔnadonna kulu dɔ fɛ. Nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni tako fɔlɔ la nka aw kana taga yɔrɔ si an bɛ segin ka na sisan. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. Ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, La Guinée ani Burkina Faso. A bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is it? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa sɔmɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. An tun ye a fɔ ye an ka kunnafoni kɛnɛ tɛmɛnenw la k'a fɔ ko cɛ marifatigi dɔw tun ye United Health ɲɛma faga. United Health o ye cɛkɛda ye mun bɛ maaw ka kɛnɛyako musakaw ta ba la États-Unis wa o fagali yɛrɛ tun kɛra New York dugu de kɔnɔna la. A ka dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ dara o cɛ marifatigi in kan. Mariam Traoré ale bɛ kunnafoni lase an ma sifin kan. Ligui Mangion n'a si ye san 26 ye ɲɛsinen do fagali kiriko dɔw ma ka fara o kan a minɛ n'a ka sɔrɔ maramafɛn b'a bolo ani ka fara bugulatigɛ gafe dɔ kan min tɛ a yɛrɛ tɔgɔlata ye. Sariyaw ye gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw labila bɔlɔlɔ kan min labilala New York kiritigɛso fɛ. Tɛnɛndon sɔgɔmada joona fɛ Jessica Tisch ale min ye New York polisiw ka ɲɛmɔgɔ ye tun ye laseli kɛ a ka minɛli kun kan. A ye a sɛbɛntiya o senfɛ ko nin ma kofɔlen minɛna polisiw fɛ Altona kilomɛtiri 500 ko de bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ni New York cɛ. A minɛ waati ko maramafɛn tun b'a bolo. Foto caman baw la tɛmɛna u ka jaw kan n'o ye video surveillance ye ka kɔn Brian Gibson ka fagali ɲɛ ani o kɔfɛ ni ma kofɔlen n'o ye Brian Gibson ye Ameriki kɛnɛya assurance so United Care o ɲɛmɔgɔ tun ye. Ja minnu tun yirala o senfɛ tun ye sigana bin ni mɔgɔ kofɔlen in kan min lakodɔnna McDonald baarakɛla dɔ fɛ Altona ko mɔgɔ kelen de labanna ka Altona finitigi polisiw wele. New York polisiw ka ɲɛmɔgɔ Jessica Tisch de ye nin kunnafoniw lase kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ o waati y'a sɔrɔ New York maire Eric Adams o tun b'a kɛrɛfɛ. Tamasiyɛnw y'a yira k'a fɔ ko nin kamalennin kofɔlen ni maa kunsigi fiman don labɔra polisiw ka bolimafɛn dɔ kɔnɔ tuma min na nɛgɛ tun b'a bolo la ka taa n'a ye Pennsylvania o tribunal so kɔnɔ. Kiritigɛla dɔ tun kelen don k'a minɛ o waati la ka bila kɛrɛfɛ walasa u ka se k'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ni k'a labila ka taa di New York kiritigɛso ma. Baw ko sigana binnen don a kan k'a fɔ k'ale de ye Brian Thompson faga. Baltimore Banner olu ka fɔ la ko nin finɛkɛni kofɔlen in bɛ bɔ denbaya min na k'u buruju bɔra Itali ka kɛ Ameriki jamanadenw ye wa ko setigibaw don. A mɔkɛ o fatura san 2008 waati min tun lakodɔnnen don n'a ka dugukolomafɛnw jaguli ye n'u k'o ma ko promoteur immobilier. Ka fara o kan yɔrɔ caman wɛrɛw olu tun b'a mɔkɛ tɔgɔ la i n'a fɔ Country Club ani mɔgɔkɔrɔbaw ka lamarali yɔrɔ dɔ fo ka se arajo so dɔ tigiya ma u ka mara kɔnɔ. N tun bɛ ka fɔ ye an ka kunnafoni kɛnɛ daminɛ la ko Siri banbagaci minnu ye Bashar al-Assad ale ka fanga dafiri ko olu ye minisiri ɲɛma kura sugandi a tɔgɔ ko Mohamed al-Bashir ale de bɛna donatɛmɛ fanga kɔni kow ɲɛminɛ fo ka taga se mars kalo tile fɔlɔ nata ma. Mariam Traoré ale bɛ walawala.
Mohamed Al-Bashir tun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye min tun bɛ jamana fanga kunna min bɛ wele ko gouvernement du salut. O waati la Idlib ka jɛkulu maramafɛntigiw tun bɛ Siri jamana kɛɲɛka yanfan ka taa Tilebi yanfan fɛ. Finitigiw ka baarabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye commandement général ye de tun ye nin baara ninnu kalifa anw na n'o ye ka furancɛ fanga sigi sen kan fo ka se mars kalo tile fɔlɔ ma. Nin kɛra jamanatigi Monsieur Bashir ka laseli dɔ ye min kɛra bataki ye ka kalan u ka jabaraniso kan. A ye nin laseli ninnu kɛ k'a yɛrɛ jati i n'a fɔ jamana fanga ɲɛmɔgɔ. Nasira wɛrɛw fɛ Iran jamana ye a ka kokɔrɔmadonni kɔni kɛ ka taa Siri jamanatigi ma min ka fanga binna. A ye Siri jamanaden mɔgɔ 4,000 bɛɛ lajɛlen lasegin ka bɔ a ka jamana kan kabiri Damasi binna jɛkulu maramafɛntigiw bolo. Jamanatigi kɔrɔ Bashar al-Assad ale ka fanga ɲɔngirilen kɔfɛ karidon i n'a fɔ Iran jamana ɲɛmɔgɔw ye a kunnafoni lase cogo min na. To seize the bombings. And with any you mentioned Israel since your Dunia kɛlɛ tɔnba Nations Unies ka bolofara kɛrɛnkɛrɛnnen min tun sigilen don Siri jamana kan o ɲɛmɔgɔ n'o ye Geir Petersen ye laɲiniw kɛ ko Israel jamana kan ka sanfɛmugu fulenw baaraw bɛɛ lajɛlen lajɔ Siri jamana kan. O waati y'a sɔrɔ Israel jamana kɔni ye jalatigɛli kɛ ka sinsin a kan tɛnɛndon k'a sera ko ka wulikajɔ baara dɔw sigi sen kan ka finitigiw ka mugubonw n'o ye dépôt militaires ye bɛɛ lajɛlen gosi n'u ka sanfɛ mugu cilanw ye tile damadɔ. A y'a ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni sanfɛ mugu furun ninnu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ sen na Israel jamana ka finitigiw fɛ Siri jamana kan. A ka ɲi ka lajɔ a nafa ka bon baara ninnu bɛɛ lajɛlen ka lajɔ. Petersen ye nin fɔ min kɛra a ka kunnafoni di dɔ senfɛ kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ Genève. Israel jamana finitigiw ye wulikajɔ min kɛ Siri jamana kan kɛra sababu ye ka finitigiw ka dagayɔrɔ caman de tiɲɛ Siri min kɛra u ka sanfɛ mugu furuntaw fɛ dangarili 250 senfɛ ka taa Siri jamana ma kabiri u ka jamana faba Damas binna jɛkulu maramafɛntigiw tigɛ kɔnɔ. U ka jamanatigi Bashar al-Assad kɛlen kɔfɛ ka fanga bila min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen dira bi tarata Siri jamana ka cakɛda so fɛ min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama n'a bɛ wele nanzarakan na ko Observatoire Syrien des droits de l'homme. Nɛgɛ kaɲɛ 17 o tɛmɛna ni sanga 17 ye Wagadugu Burkina Faso yen foroba nafolo sefa wari miliyari 3 o suɲɛni kiti o de bɛ senna o mun kɛra hadamadenya kunkanko minisiriso la Kader Traoré an ka lasigiden b'an bolo nɔngɔni yɛrɛ la ni waati yɛrɛ la kabini Wagadugu wasa ka se k'an dɛmɛ ka faamuyali sɔrɔ o ko in kan ko ɲuman. Kader Traoré an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ani ɲininkali fɔlɔ yala ni yurukuyuruku kiti in yɛrɛ a bɛ tali kɛ mun de kan kɛrɛnkɛrɛnya la. An cɛ George an la VOA bana lamɛnnikɛlaw bɛɛ ayiwa i n'a fɔ aw y'a fɔ cogo min na yurukuyuruku ko ani surafɛndumu ani ka se ka bolo don foroba nafolo la min dangani tɛ o de kɛra minisiriso min bɛ jɛ ka fɔ gwaso ani adamadenya walew kunna n'an ko ministère de l'action humanitaire. Ayiwa o yɔrɔ in na a yera ko maa ɲɔgɔnna 5 kɔni olu sera ka o bolo don foroba nafolo la ka se ka o dumu ka o makoya kɛ n'a ye min dangani tɛ. Ayiwa ni maa 5 kɔni olu ka kiiritigɛ b'a sen kan kabiri novembre kalo tile 15 tɛmɛnen hali bi wulada in na kiiritigɛ nin kɔni a b'a a sen kan. Kader Traoré y'a fɔ an ye cogo min na hali bi yɛrɛ kiti kɔni tun bɛ senna nka yala kitiso la jɔnni de welelen bɛ yen. Ayiwa an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kɔni maa 4 de welelen don kiiritigɛlaw ɲɛfɛ. Ayiwa o ɲɛmaa min yɛrɛ bolo donna nafolo yɛrɛ la kojugu o ye Amadu Tɛɲa ye. A yera ko ale kɔni ale sera ka maaw ka bolonɔw yɛlɛma ka o bila sɛkiw kan ka se ka taa ni gafe ninnu ye bankera ka taa nafoloba le bɔ ka a tilan baara min tun kan ka kɛ ale ka minisiriso la yaasa ka se ka maa minnu ma fɔlen ninnu dɛmɛ minnu y'o ka sigidaw bila ka taa o yɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ wɛrɛ o nafolo tun kan ka se ka o maa suguya ninnu de dɛmɛ nka Amadu Tɛɲa ale n'a a baarakɛɲɔgɔn i n'a fɔ a ka ɲɛmaaw olu sera ka o wari ninnu bayɛlɛma k'a kɛ o yɛrɛ ta ye dɔw yɛrɛ ye mobiliw san dɔw sera ka bonbabaw jɔ ani dɔw yɛrɛ sera ka taa fermiw jɔ ka se ka bɛgɛnw balo o yɔrɔ in na ni nin wari nin ye. Kader Traoré y'a fɔ an ye cogo min na ni kiti in yɛrɛ sani a ka daminɛ ni wari in sɔnni ko kuma kunnafoni fɔlɔ tun lasera jamana ɲɛma kapitɛni Ibrahim Traoré yɛrɛ de fɛ nka ni kiti in yɛrɛ fana bɛ bɔ la don o don jabaraniso la Wagadugu yala Burkina Faso denw olu bɛ mun de miirila ni kiti in yɛrɛ kan.
aiwa George Atino nyani nga ndado na mina stika afanya na ko aiwa ami wati mina ina fo san koni manani le toko foleno minu be critiquer la nyefe nga nyani doni koni amba loko tabolo bitara yorom na koni machama mina ira ko ni mananu koni mado tuye olugu deme kasika to o kasika wari babo Burkina Faso ka wari maraso bara ami wele ko trésor public aiwa nyani doni koni to foli na se o madoma ayere yera fana ko ministre minu temena ni ministre so ina for Lord Zongo ina for Nandi Some ina for Marshal George Marshal Demuso alu be koni o to bi fora dondoni ni kirin na nyani doni koni wele kam na se oluguma aiwa aka nyingali mitara ka fo fasudonga Atlanta red mali ami wati mina ina fo sa koni e mana ta yoro e mana ta sugura e mana ta butikira ali srada kuna ni kritika ni kuma le fasudon beda sabula ashango folo le ni namba ye koni ko kritika bani yona si koni o sira ka bo jabaran sora aiwa fasudon be koni mini kritika ni flera ka se ka lon ni mani no sira ka ni milliard sabani bocho mina nyani ma simase ka sige lila uluka korosulu simase ka ni mani no ne aiwa fasudon be ka Atlanta koni miye ka se ka to ni cheni kalo ani ni mami no be dabe ni yuruku ko surafen dumu ani foroba nafulu dumu mi dangani te koni ko olugu tige ka se ka la olugu be kan ani sharia ka se ka boli o ko kan inafo o ye cheni mi ke jamana kono. Kader Traoré initie ame il faut ki walenyumandon ikani nyefolu bela jeli ko son aka donga foko Kader Traoré ale ye anka lasigden ye Wagadugu Burkina Faso fabala initie Kader amtie Ametaga Adjamé mobili Taorola Côte d'Ivoire ye mobili bolan olu be ka kalanke wasa ka udege sebeni ani akalana obe olu munu deme fana wasa ka se ka dɔ fara u ka musakaw kɔni kan a tisha koni an ka lasigiden ale bɛ ɲɛfɔli kan ye. Nɛgɛ kaɲa 14 sela Abidjan Adjamé a tila ni baara la Kante Mohamed bɛ tagala sisan karankɛyɔrɔ la a kalo 2 le ye nin ye a ka karan daminɛ Adjamé garutiɛ gbɛba karankɛyɔrɔsoba la o yɔrɔ la o b'o karanna nanzarakan fɔ lizeliw sɛbɛliw ani jatebɔkow la Kante Mohamed sɔn janfala nka o t'a bali karan na a ka yila ko nin ye ko ɲumanba le ye min bɛna ale dɛmɛ a y'a diɲɛnatigɛ tɔ la. An kɔrɔyala mais ni an k'an sɛbɛ d'a ma an bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ parce que hali ni an bɛ dɔɔni sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ se k'i tɔgɔ sɛbɛ i bɛ se ka kalan kɛ SMS i bɛ se k'o bɛɛ sɛbɛ donc vraiment o koba le ye quoi o koba le ye an fɛ. Karankɛyɔrɔba min dayɛlɛla nin ye Adjamé gbɛba la n'o ko ma ko centre d'alphabétisation baaraw bɛ kɛla o yɔrɔ la i n'a fɔ karankɛso tɔw la o la ni karankɛdenw k'o jija baara la o bɛ pase ka taga kilasi 2nan na Sumaworo fa le ye karanfaw ɲɛmɔgɔ ye. Bɛ kɛ kalo 6 sisan an bɛ mɔgɔw kalan en tout cas mɔgɔw jijani de o bɛ na kalan kɛ bi yɛrɛ an ka composition kɛ mais mɔgɔw bɛ sisan dɔw bɛ se sisan ka kalan kɛ. Voilà, donc on a évaluation ke évaluation banni kofé composition banni kofé do bi na ta niveau 2 là. Là comme ça on bettra wa kalan ere ka kalan ke kanya. Muso matoko karanuman banina muso nunugu be garutière la olu fana ni be karana karanke ko ɲuman na. Traoré Abiba Madame Karamoko ale le be muso karana. Ma banso le karana minu ma chance sɔrɔ ka taa ekɔso la. Donc o bɛ yan ka na karani kɛ pour que o bɛ se ka compter kɛ français na ka français fɔ o ye mɔgɔ 30 min ninnu bɛ classe minnu bɛ daminɛ CP1 CP2. Karan ni kɛla sababu ɲumanba le ye musow ma o caman de bɛ yen o tɛ nanzarakan mɛn o tɛ se sɛbɛnni la o tɛ se lizeli fana na olu tun bɛ tɔɔrɔ caman sɔrɔla o kɔnɔna na Nadili ka sila k'a jira ko kabi ale ka karan ni daminɛ a bɛ siran sisan k'a tɔgɔ sɛbɛn hali ale yɛrɛ de bɛ to ka taa a y'a wari transfert kɛ. Depuis ne yɛrɛ nana n bɛ se k'an tɔgɔ sɛbɛn n bɛ se lizeli la ka ɲa donc n bɛ bɛɛ lajɛlen welela a ye na ne nana karan kɛ na i tɛna regretter. Hakili ɲumanba ni ko ɲumanba ni bɔ la garutiɛw y'a jɛnkuru ɲɛmɔgɔ le yɔrɔ n'o ye coordination des garutiers de Côte d'Ivoire ye Adama Touré k'a cɛsiri garutier baarakɛmɔgɔw y'a karanko la sabula ale laɲini de ye o ye ɲɛtaga sɔrɔ o y'a baaraw la. N'a ka bɔ alphabétisation sisan gouvernement b'a la loi kura créé ko permis kelen tɛ se ka kɛ diplômé transport fanga bo transporteur y'a bagala fanga bo a b'a diplôme kura créé o tɔgɔ ko CACR o kɛ ale institut Sotra yo pour qu'on ando quoi aux heures le wa mɔgɔ formé a ko diplôme di ma
Actuellement, BRT mi kosɔn gouvernement b'a an jɛmɛ BRT bɛna autant en charge mɔgɔw waa kelen o bɛna wa CACR kɛ BRT mɔgɔw bɛna o sara donc an n'u ta jɛmɛ n'o daminɛ mɔgɔw de ma min bɛna an da alphabétisation min kɛ kana tubabu kalan kɛ ne y'o k'o kɛ n'a ye sa calcul kɛ k'a ye tɔgɔ sɛbɛn mawuli bɛ se k'a da i ma lanaya ye nɔ a bɛ se k'a rembourser. San fila de bɛna kɛ baara ɲumanba na n'o ye projet d'alphabétisation des acteurs des transports de gare routière ye. O kɔfɛ o bɛna mɔbili kuraw d'o ma o bɛ se ka min sara dɔɔni a y'a lɔn ko Côte d'Ivoire jamana kan sɛgɛsɛgɛliw k'a yira ko kɛmɛsigida o kɛmɛsigida chauffeur ani apprenti 80 ɲɔgɔnna de bɛ yen olu tɛ se la karan na. Coordination nationale des gares routières de Côte d'Ivoire le ka o sɛgɛsɛgɛli kɛ san 2015 la. Tisha Kone, Abidjan, Côte d'Ivoire jamana kan VOA Bambara tɔgɔ la. Ko dugubila ka fisa ni laada wuli ye o la an kɔni tɛna an ka laada yɛlɛma an bɛ taga farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan bi Saka Tarawele ale bɛna kuma handball de kan o mu jalatigɛbagaw olu kɔni dɛmɛbagaw bɛ ka kalan sɔrɔ waasa k'u ka dɔnniyaw sankɔrɔta farikolo ɲɛnajɛ filɛ nin ye. An de b'ale ka taga ɲɛ sɔrɔ ka taga fɛ Mali la a délégué technique minnu bɛ jalatigɛbaw dɛmɛ u ka baara la ɲɔgɔndanw senfɛ u ye kalan sɔrɔ décembre kalo tile 5 tɛmɛnen san 2024 na a kɛnɛ sigira stade Mamadou Konate la Bamakɔ mɔgɔ 37 tun don muso 15 b'a la Alassane Ben Kassim Sila kalanfa kalan in hakilina a b'o fɔ an ye. Nin kun bɛ laɲini kɔnɔna la depuis bi ma se bon formation dɔ de kɛra Maroc tout récemment o kɔnɔna la fɛn caman faamuna minnu bɛ an jɛ Mali la yan nɔ donc formation in kɔfɛ ne nana dɔrɔn ka na a ɲɛfɔ fédération na comme quoi fɛn minnu b'an jɛ ne y'a fɔ dɔrɔn fédération président yɛrɛ ko don fɔ an ye an b'a a kɛ Mali la donc tiɲɛ yɛrɛ la o ye ne diya fɔlɔ parce que président ma problème foyi don a la ko k'a bɛ bɛn joli ma donc fɛn caman kalanna kɔnɔna la an kun mago de waleya bi relecture de la loi an ye ko in tɛ taa loi hakɛya minnu kɔ on a 18 lois mais an y'an gɛlɛya minnu yɛrɛ b'an sɛgɛn an y'olu ta 18 lois in kɔnɔna la k'o la baara o kɔfɛ baara degun fanba kun bɛ déléguéw kan an ye déléguéw ka baara f'u ɲɛna bi ka feuille de match kura d'u ma bi ka arbitre ka baara f'u ɲɛna yɛlɛma mun donna a la k'o fana yira arbitre la. Mali handball fédération ɲɛma commissaire colonel Cheikh Mamadou Chérif Tunkara bɛ perepere di an ma. Nin bɛna kɛ sababu ye mankan misɛnnin minnu bɛ kɛ kuma dɔw la arbitre ka kow la dɔ bɛ b'o la parce que bɛɛ b'a faamu sisan ko nin ye règlement ye wa règle kuraw don donc a bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ kɛlɛmisɛnninw bɛ ban an ka handball kɔnɔ an bɛɛ ye kulu kelen de il faut que bɛɛ ka bila niveau kelen na bi ta kun ye délégué technique ye kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ tabali la mais an ye entraîneur fara kan parce que il faut que olu fana k'a faamu règle ye mun ye n'o kɛra hali n'a fɔra ko nin tɛ nin o b'a faamu. Ibrahima Mamadou Mayiga ka bɔ Tombouctou kalandenw tɔgɔ la a kuma na. Fɛn caman an kun t'a dɔn mais an y'olu bɛɛ kɔrɔsi an y'olu faamu donc a bɛ an nafa kosɛbɛ parce que n'an fana taara an bɛ taa ka taa fɔ fɛn caman kalan surtout l'arbitrage les lois les techniques par exemple les cartons les temps de jeu l'espace de jeu la dimension même du terrain parce que y a tout ça là ça posait problème avant donc maintenant tout ça là c'est compris. Kalandenw bɔra Mali kɔnɔ ani Bamakɔ VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ni bɛ dansigi an ka bi Malikura jɛmukan na o mun tun ye ne yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye o la n'aw ye filimu ye a ka hakɛ to foli belebele an bɛ o lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen kelen kelen ma ani fana an bɛ foli lase nɛgɛ karafew ma o tun bɛ Blanche Sanu Glenn Liam ani Robert ma aw ni ce an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw kan bɛ sini kunnafoni kɛnɛ kan. Ni VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la
fosi tɛ fɔ ye kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana. I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock. What time is 8? VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa, somɔgɔ sama don dɛ, a ci limanaw fana ma.